Aw dansɔgɔ ni ko an tan ni sisan mugan goni abonné n ka follow a ye Amar le guide magie noire kan Black Misteleto ye. Aw dansɔgɔ ni ko an tan ni sisan mugan goni. Bi n bɛna recette dɔ di. Bon, siritigɛlan, bon, mɔgɔ caman bɛ ka plaigner quoi, recette siritigɛlan ni fɛnw. Bon, e bi lemurukumuni kuru 7 ɲini ka alimakosi ci siɲɛ 7, k'a nasi k'a la k'i ko a la tile siɲɛ 7. N'a y'i diya, i bɛ se ka bɛɛ kɛ o don bɛɛ. N'a y'i diya, i b'a kɛ fo tile 7, koko 7. En tout cas, koko 7 kɔni don. Aw dansɔgɔ ni ko an tan ni sisan mugan goni. O y'o kɛ ka siri fɛn fɛn t'u la, o y'o siri tigɛlen de ye. Aw dansɔgɔ ni ko an tan ni sisan mugan goni. A ye vidéo a y'a partager, ka aimer, ka partager Facebook ni WhatsApp ni YouTube kan, bon, pour que a balimaw k'a sɔrɔ quoi. Aw dansɔgɔ ni ko an tan ni sisan mugan goni. O de kɔni don quoi. Ɔ kɔfɛ, recette bɛ na ka na, recette bɛ na, inshallah. Aw dansɔgɔ ni ko.